baw donso Mali dugu caman tu tigɛ baw donso Mali kunu fɔ a bi a lakana jɔda fafa fɔlɔ donso hali bi an bɛ aw bolo donso aw ni jamana in bɛ ɲɔgɔn fɛ donso n'i y'a mɛn ko Mali aw jɔdaba bɛ a la hali bi aw bɛ o wulikajɔ min na dibi la aw bɛ ka dɔn o jɔda fa min na dibi la hali bi o de wulinen bɛ aw fɛ min bɛ se min na Mali ko la a sera o jirali ma i kelen i n'i ka dɔn ko kelen i ka o yira jamana ye kunnafoni aw bolo aw ka sɔgɔli ko. Mali donso a tigɛra fa an ka donsow ye donsow ni kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔtɔlaw ni donsow bɛ ɲɔgɔn fɛ. Malse jama aw ni ɲankuma aw ni sɔgɔma aw ni ko aw dan sɔgɔ an welela an tɛna kuma jan kɛ nka ni donso welela an tɛna kuma an kelen tɔgɔ la an ka kɔrɔdɔgɔw bɛ yan an bɛ kuma u fana tɔgɔ la a kana kɛ kuma jan ye o la sa an bɛ foli se an ka minisiri ma Mamu Dafe k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la a ka faso jɔ la a ka faso den ɲumanya la an b'o foli s'a ma n'o bɔra ye ɲɛmɔgɔ b'a la an b'a ɲɛmɔgɔ fo k'a daminɛ premier ministre la ka taa se président de transition ma an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ka hakili to la an ka kɔrɔlen la u hakili b'an ka kɔrɔlen la u miiri b'an ka kɔrɔlen la n'an ko k'an bi kura jɔ an bɛnbaw n'an kɔrɔw b'a fɔ an ye ko jurukura bɛ to jurukɔrɔ de la mɛ n'i y'i ka jurukɔrɔ fili e ye jurukura dilan man di donc anw ye an bɛnbaw nɔ na minnu ye jamana in tu tigɛ minnu ye jamana in sigi anw b'olu de nɔ na anw tɛ nɔ gansan na anw b'o dɔn anw sigilen don o kan anw tigɛlen don o kan anw b'a dɔn jamana in tɛ se ka jɔ anw kɔ an b'a dɔn fana Mali seko ni Mali dɔnko tɛ se ka taa donsow kɔ o tɛ se ka kɛ janjo min fɔra nin ye sisan janjo ye fila ye a dɔnbaw b'a dɔn anw ta de ye wula janjo ye wula janjo ye anw ta ye donc an k'a ɲini ka kow ɲɛdɔn ka kow ɲɛfɔ an bɛ foli lase maliden bɛɛ ma ka taa sibila kɛ Sadio Kamara ye an b'a dɔn tiɲɛ don ŋana don anw b'a jate ŋana de Mali ŋɛɲa ŋana don donc an bɛ donsow bɛɛ fo donsow bɛ jɔyɔrɔ min na bi wula kɔnɔ wula tɔgɔ fɔra sisan mais donsow bɛ jɔyɔrɔ min na wula kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'i y'a mɛn i bɛ taa dɔgɔ ɲini ko dɔgɔ ɲininaw b'a fɔ ko mɔgɔ jugu bɛɛ sira la dɔgɔ ɲinina yɛrɛ tɛ farinya ka taa dɔgɔ ɲini ni donsokɛ tɛ wula kɔnɔ donc an ka kow ta yɔrɔ la an ka ɲɛtaa b'o de la Mali ka ɲɛtaa b'o de la an kana ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ ko ninnu man ca mais n'i y'o fitinin bɔ a la a bɛɛ bi tiɲɛ donc fitinin ka ɲi caman na donc an bɛ foli kɛ donsoba kɔrɔma minnu banna minnu y'an kɔn an bɛ foli k'u ye ka taasi bila k'u ye ka taasi bila kɛ sɔrɔsi minnu tora nin kɛlɛ in na ka taasi bila k'u ye sivili minnu tora nin kɛlɛ in na ka taasi bila k'u ye k'an bɛnba kɔrɔma bɛ waleɲuman dɔn ka foli bila
kɔrɛduga minnu taara wula kɔnɔ n'u ma segin saya t'olu fɛ yen o olu ti sa u taara wula kɔnɔ de u ma segin fɔlɔ an bɛ t'olu nɔfɛ ka na donc an bɛ min fɔ ka ministre fo ka waleɲuman dɔn ni hakilila ɲuman in na a k'a dɔn n'a wulila tile anw b'a kɔ n'a wulila su anw b'a kɔ donso ka kɛlɛ tɛ dabila fiyewu a ma deli ka jɔ wa a tɛ jɔ Mali basigira Mali ma basigi donso ka kɛlɛ tɛ jɔ parce que donso de lakananikɛlaw ye aw da sɔrɔ aw ni ko ko n tɛ n fa dɔn o ye fa dunan ko ye ninnu sɛbɛ dɔnnen bɛ kungo kɔnɔ n'i sera Banɲangara n'i sera Dɔgɔnɔ jamana kan i b'a dɔn ko ninnu bɛ yen ka kɔrɔ bi ɲɛ aw dan sɔgɔli ko an filanikɛlaw jamana maaba minnu bɛ kɛnɛ in kan seko ni dɔnko a baarakɛla minnu bɛ kɛnɛ in kan Mali ɲamakalaw Mali dɔnnikɛlaw Mali donsow Mali bololabaarakɛlaw hôtel baarakɛlaw sigi bɛ ɲini ka se waati dɔ ma an bɛ kɛnɛ min kan cɛw ni musow aw minnu caman bɔra maakɔrɔw ni bonya tɛ ni karama tɛ aw caman si janfalen bɛ wa haminako wɛrɛw tun bɛ caman bolo bi nka jamana in ye danbe ani bonya ani karama ye ka da o kan bamananw b'a fɔ ko ni tasuma n'a ye fɛn min minɛ ji de bɛ u faga nka Burama Sumano ni tasuma ye ji yɛrɛ minɛ o bɛ lajɛ ni hakili ye o bamanan kelenw b'a fɔ an ɲɛna ko fiɲɛ nana sɔrɔ ɲɔsurula bolo bɛ sanfɛ Mamu Dafe ka kɔn minisiriya ɲɛ a bɛ nin sira in dɔn a bɛ k'a tɔgɔma Mali seko n'a dɔnko a bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn na Mali seko n'a dɔnko a jɔlen bɛ se ka to cogo di Mali seko n'a dɔnko a bonya n'a karamaw bɛ se ka segin a ma cogo di Mali kura nana ale sɔrɔ o siraw kan n b'a yira k'an b'a jigiya k'a fɔ garanti na se ka don ale sen na foyi tɛna se k'ale bali o de la a y'a kanu ka nin hakilina fɔlɔ in ta ka aw wele ka na ka kɔn sibiri nata ɲɛ sibiri nata lansara tile kɔfɛ wele bila an bɛ bɛɛ ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mamadu Konate tɔgɔla dolanci kɛnɛba la Bouvier min filɛ Tomɔrɔbugu k'a kɛ i n'a fɔ cɛkuru kelen k'a yira armée la anw de y'u ka nɛgɛ haya ye bi an y'u ka nɛgɛ haya ye sini wa an ka taa kɛlɛ in an kun b'a kɔrɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ sisan